Zairu iba kalama ka foko awati fe abiki negende o fo chogori o kuma e ma ke chogo ya yo galo i koro de ni nga Zaidu ibina ni ko insara dugutigi blola ni sara ko nyuma buba idado ko la ko munu ma boy ikulo benena Anula fune nse sama ko siri sigara be me kurun tagan fune nana borola bikoy awo nyami buba chifi kadni wa ikadni furu shira defe mafe ikatugo nga keta bela jelela ka kenjigi fune koko ana wati dodo wana kero dodo fengadi ka moya bo adamade ka kenyo jigi fu mandi ko bo mo kayala muso kacha duguina dugu fale do muso la ne ko me de fe bari adama de beni kanu ba de fe bebe fo adama de ko fe fo I dabo nga kuma na o be ki I yere de nyana menda o mendigilai de kadni o mi de fe awa nyame sirigi imame nyame sa sirigi o ni mame buba be ni no chi imo abina nyefie awa nyame sirigi nyame sa ata bashi ne bina Mummy. Ha? Eba mungia. Foi. Ha? Foi. Eba ka tayele ku foi. Yabo. Vamos. kana bugosa Yagla ka bimu mungia. Eka ro ko bana baga ko nyanga kisikina ulea Awa. akanga to ka akili tulare Kimi kita su. Atelia. awo kan pasu Ni menina. Ka kulo dale ka dukuno. kala ta kala ma Kan yeme ngere. kan to e awo Ni ne kla fere. okay Nu liara nu ma jan nalit ni na ko. Duno abi ko duba ere la ka ko da mo. Ai. Ako to na.
Kile dun kana la bi. Mun bɛ nakɔ sɔn de la. Ma tila joona. Basi. Ngo I ka cɛ de y'a to a yɛrɛ ma bi. K'a bɛɛ fanaya dɔ kɛ ne ye. Ngo ala farala kan. N tun bɛna don I b'a fɔ ko dɛgɛ. Cɛ jumɛn kelen? Buba. Adamaden yɛrɛ kɛ e t'a ye k'a fɔ. O yɛrɛ ka ɲi mɔgɔya la. Buba ta tɛmɛna fɔ kan koyi. I b'a dɔn dɛ. Ne tun bɛ fɛ su in ka taa ne bila komida. Komida? Awɔ. E b'a kalama k'a fɔ ko ne ka nɛgɛso sɔgɔlen don. Su in na tagali kɔni. Man d'a la ni bɛna se ka taa su in na tagali la. A dun tun ka di ne ye ko n ka taa ne bila dɛ. Basi tɛ. N bɛna fɛɛrɛ kɛ ka falen ka wotoro minɛ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ne ko mun dun de bɛ yen nɔ. Ne ko mun dun de bɛ yen nɔ. N'an sera n'o ɲɛdɔn. Ko fiyɛtɔ bɛ dɔ kɛ n'a sara ye nka n'i ma sɔn k'a fɔ ne ɲɛna ni tɛ baasi ye. An ka to n'i sera yen nɔ. Awɔ baasi tɛ. Ne bɛ taa. Awɔ n y'a mɛn. Yaasa n ka fɛɛrɛ ko wotoro ko la. K'a sigi sen kan yanni su in na cɛ. Awɔ n y'a mɛn. Baasi tɛ. I hakili to i yɛrɛ la dɛ. N'i ye sabali munumunu na yan fan fɛ. Aw fɛ musow de ka d'a ye. Aw fɛ kulonkɛ ka d'a ye bari aw b'a faamu. N'a y'a ye kɔlɔnda ni fɛn ninnu na banabaatɔ de don an kan ka hakili to a la. N'a tora a yɛrɛ ma a t'a dɔn ko nin ye kojugu ye. O de y'a to ne ye busan t'a kama. I y'a faamu? Ne bɛ na fɔ. K'an fo. Allah. Kele. No. Mini. Ya ba ya la. Mama fo inyana dabla. Aw. Ne ma da ra da we. Anda muni ke. No fa no. Mini. No ba dumuni ya wala. No ma dumuni fo ya. De bi dugo ya na ma dumuni. Mama ala kainde Oh, akanya bien ne fin awa an zaru utme na kono munai kabe ne bugo ne me don dinga ngona doron a bu santi ga ne ma ne bugo Neptato. Uncle, Zairu, ngalo. Barbastila, bashwetene. Ba, yere du. Bashwetene. Jonko wala. Ika froze nyana. Niko. Tamati shwe do be bulo. Awo. E mago kuma dola de. Nera hagla ngo sa sa ibu goyo de dunga chayake. Solo. Tamati be war bare la nyini. Asegi yele ni bare do. Mu hakil na dume go bla la nyina. Ni nga tamati fere nyina.
feerew bannen kɔfɛ b'a fɛ ka wari kɛ k'a wari I b'a dɔn ni ne yɛrɛ ta in n'a ɲɛna n bɛna pandu dɔ ɲini ani pɔmpu dɔ yaasa ka dɔ bɔ n ka baarakɛta la. ne kɔni hakili la n'i ka tamatiw feere ɲina n'i bɛna wari de kɛ ka muso furu kɛ. Zayidu, muso ko in tɛ ne kunna ko ye sisan koyi. I b'a dɔn ne mana sigi ka miiri an kɔrɔw min na minnu kɔnna ka muso ta a bɛɛ lajɛlen de labanna k'u muso fililen to yan ka taa damada la fɛn ɲini na ani yɔrɔ wɛrɛw la. Sunkalo f'i ka da la ko kow fincogo ye kelen nka o manamana cogo tɛ kelen. ne hakili la i ka furu kɛ o de ka fisa. I mana tamatiw feere ɲina o wari kɛ ka tima furu o ma fisa e ma ni ko caman ye. N'i taara I bɛ denmisɛnnin dɔ bila a bɛ taa tamati siyɛn minɛ bolo. O tɛ baasi ye. Ka tile yɛrɛ d'a ma. Abi. Buba, a kɛ to dɛ. A dun kɛra cogo di? N bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna I ka taga fɔ Siriki ɲɛna ko ne labɛnnen tɛ furu kama sisan. I bɛ k'a faamuya. Bari a tun sigilen bɛ k'a dakɔnɔ kumaw bɛɛ fɔ. Ne ma fosi den kelen de faamuya la. N tulo y'a mɛn dɛ nka ma foyi de faamuya la. I ka taa fɔ a ye ko ne labɛnnen tɛ furu kama sisan. Bari ko n bɛ fɛ ka n lafiya fɔlɔ. O kɔni de ye da wulilen nka sonkala ma ye. O kuma tɛ fɔ koyi. O kuma tɛ fɔ wa? N dakɔnɔ kuma k'o tɛ fɔ. Fɛn o fɛn tɔgɔ ye fugo kɔfɛ Siriki tɛ fɛ k'o mɛn a tulo la jango k'o ko kɛ. Kana filɛ ko ne terikɛ don dɛ. Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna nin fɔ a ye kan min na n'a b'a ɲini k'a faamuya o. I dun ka taa nin fɔ a ye a k'a faamuya dɛ. O kuma diyagoya don wa? N'o de don I tɛ taa fɔ a ye. Buba, ni ne tun bɛ se k'a fɔ a ye ne tun bɛ lajɔ k'i ka taa fɔ a ye. Ne kun munna aw tɛ mɔgɔ degunnen dɔn dɛ. N y'a faamuya nka n bɛna fɔ a ye n'a y'a faamuya o don dɛ n'a yɛrɛ kɔni m'a faamuya I ka da la k'a fɔ kɔni o de b'a to a bɛ teliya ka taa ni woro ye aw fɛ yen. Subahanallahi ne kan ka min kɛ ne de b'o dɔn. O kɔni ta yɔrɔ jɛn bɛ koyi wa nɔgɔ t'o la. Amma an ce nin diyara n ye kosɛbɛ I ni ce. O tɛ foli koyi ne kan ka nin kɛ ye o hali min tɛ nin ye ne kan k'o k'i ye n'i y'a ye ne ma min k'i ye n dɛsɛra de. I ni ce yɛrɛ Ala k'i sara. Amina. Fatu yɛrɛ dun? Fatu bɔra. A bɔra? N bɛna ɲini tile 2 na k'a kankari da ye sabula denmisɛnniya tɛ mɔgɔ tiɲɛ lamɔgɔ jugu de bɛ mɔgɔ tiɲɛ. O bɛ diya n ye kosɛbɛ Awa. Ala ka wula nɔgɔya. Amina. Wotorogo ɲɛ sɔrɔla. Fale kɔni y'a yira n na k'a fɔ an ka taa nka sini sɔgɔma joona fɛ ale bɛna wuli ka a ka nɔgɔ don wotoro la. Ne k'a ma n ko awɔ n ko tɛ baasi ye n k'an tɛna si ye n k'an bɛ sɔn ka na hali n'a kɛra dugu tila de n k'an bɛ sɔn ka na.
y'a faamu komi n t'a dɔn an bɛ sigi waati min nka ka nin f'i ɲɛna mɔgɔya ma nɔgɔ kabi mamu furu la ne tun ma taa bɔ a la a y'a laɲini de ko n ka taa bɔ a la ko n ka taa baro k'a fɛ ni ne tun y'a fɔ ko n kelen tun bɛna taa e tun bɛn'o kɛ keleya ye o de y'a to tagali nin jagoya ye kan an ka taa ɲɔgɔn fɛ banna nin tɛ baasi ye e m'a fɔ sunkalo ɲɛna ne ma fɛn fɔ olu ye koyi mun na foyi nin tima ta in ma sigi kala kelen kan koyi o fana ye tiɲɛ ye nin tɛ baasi ye n bɛ taa yaasa ka dɔɔnin bɔ n ka baaraw la yanni wulafɛla cɛ ni ne tun don n ko fɔ n k'a f'i ɲɛna n'i ye mɔgɔ bolofɛn singa an ka tigi ye min fɔ i man ka bɔ o fana kɔfɛ dɛ n ka gasi sɔrɔ man go baasi tɛ n bɛ sira ɲini o la Sunkalo e bɛ yan de awɔ ne bɛ yan sabali Sunkalo kan jumɛn de b'i da baasi foyi tɛ yɔrɔ ne ko k'e ka tima di ne e b'a di ne ma tima de ka di e ye awɔ mun de y'a diya e ye tima bɛ a b'a hakili to ne la a bɛ ɲinɛ ne la ka dumuni di ne ma wala a bɛ ne ko k'e ko fɛnɛ awɔ a bɛ to ka ne sen ne ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la baasi t'a la n b'a d'i ma i y'a mɛn mɔgɔ min bɛ ɲini i la ka hakili to i la n'i ɲinɛna o kɔ dɔrɔn i ye fitiriwale den de sabali n ko ye nin de awɔ fitiriwale den ni mɔgɔ min bɛ ɲinɛ joona i y'i ka kuma faamuya mɔgɔ min bɛ dumuni di mɔgɔ ma o ye ka mɔgɔ sɛbɛba de ye wa mɔgɔ min b'a hakili to i la k'i bɔ kolankolon na i man ka ɲinɛ o kɔ yɛrɛ de e b'o bɛɛ dɔn de awɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni n taara n bɛna fɔ tima ye k'a gɛlɛya yaasa a bɛ se ka sɔn i la cogo min i y'a mɛn ayi tima bɛ ne fɛ o a b'e fɛ yan awɔ nka a bɛ to ka yala e de nɔfɛ e b'o bɛɛ kalama de ne b'o kalama komi diɲɛ ko bɛɛ kama ye ne y'a fɔ a bɛ se ka kɛ ne fɛ e kama ye tiɲɛ yɛrɛ la sabali i bɛ ko dɔn ni n taara n bɛna fɔ a ye nka kana mɔgɔ falen foyi la i y'a mɛn ni n taara n bɛna fɔ a ye ka gɛlɛya o la a bɛ sɔn i la Sunkalo e ka nin minɛ nin fana ye mun ye a minɛ ba ye i bɛ nin minɛ i n'a fɔ tima b'i bolo cogo min na n'i taara dɔrɔn i k'a fɔ a ye k'a ka kɛ ne fɛ ayiwa baasi tɛ n y'a faamuya i y'a mɛn ne bɛ taa so ayiwa Yeah.